Mali kɔnɔ Mali kɔkan nin sanga ni wagati na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min y'a silamɛya foli min y'a salamu aleykum warahmatulahi taala barakatu an ɲɛ b'a denkɛ n'a balimakɛ la Mohamed Jara ni jɛngo ma se fila min émission fayda kɛnɛ ni nafa kɛnɛ ni émission sigi kun ye ka nafa kɛ jɛmɔgɔ bi an b'o kɛnɛ kan an kɛlen bɛ an dɔnnibaga belebeleba min bisimila min Sheikh Muhamadu Kuma kuma ye salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Baasi foyi tɛ yen. A kɛra fama ye. A kɛra tile fila ye. Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun. Kan baasi t'i la. I ka denbaya. Alhamdulillah. Kuma a ka di i k'i foli bila i lajɛbaga ni kanubaga la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ la. Alhamdulillah an bɛ an lajɛbaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan se fila an b'aw yɛrɛ fo. Foli diyara. Alhamdulillah a kɛra tile fila ye. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ala kana baasi kɛ. Ala ka n'u dɛmɛ. Amen. Kuma bi an bɛna baro fɛn caman kan. An y'a dɔn k'a fɔ émission tɛmɛnen. Kosɛbɛ. An ye baro la fɛn dɔ kan. K'a fɔ degun dɔ bɛ tunkaranko kan. A bɛ maliyɛn yɛrɛ kan yan. Tunkaranke kɔrɔ ye min ye maa min bɔra ka taa fɛn ɲini. Maa dɔ bɛɛ ye tunkaranke ye. Tɛnkɛ n'i bɛ bɔ i ka si bon kɔnɔ ka bɔ i taara tunga de fɛ fɛn dɔ ɲini. Mais mɔgɔ bɛ min faamu tunkaranke la e maa min bɔra ka taa jamana kɔ kan. Mais an b'a bɛɛ bila hukumu kelen kɔnɔ. An ka tunkaranke min y'an ka ɲinibagaw ye. Kuma barako gɛlɛya bɛ maa caman kan nin waati. Daju bɛ min bɛ se ka kɛ adamadenw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Se fila ye. Dalu bɛ yen mun b'a to mɔgɔ bɛ baara sɔrɔ ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ. Se fila muyiba dɔ bɛ an bolo n bɛ teliya k'o kuma fɔ. O muyiba in n'i y'a hadamaden y'a mun Ala ma ni kɛ yiri de la. Sinon hali n'i jɔ yiri kɔrɔ yiri b'a bari la. Bilahi ne nin dilanna ka d'i ma Ala bɛ sɔn ka jɔn dɔ karaba mun bɛ ko dɔ k'i ye mun bɛ lakale. Sabu n'i y'a mun i b'a ta a bɛ kɛ sababu i bɛ baara de sɔrɔ. A bɛ kɛ sababu i bɛ baara sɔrɔ i bɛ relation sɔrɔ i bɛ bonya sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ. Se fila ni mɔgɔ min y'a ta ni ti milieu dɔ kɔnɔ i b'a nasi bɔ. M'a faamu. Ni ti milieu sugu dɔ kɔnɔ i b'a nasi bɔ parce que a ko bɛ girinya i ma. Tulonkɛ fɛn tɛ dɛ manamana fɛn tɛ. Ale se fila baara ko la ale ka teli dɛ. Ka baara d'i ma ka wasa d'i ma. Minnu yɛrɛ kun bɛ yen n'a ka di e ye spécialement olu de ka e ta baara la olu yɛrɛ ka girin e kɔ baara ko yɛrɛ tɛ bilen dɛ olu ka girin e yɛrɛ kɔ fɛn wɛrɛ la i n'a fɔ kamala u dɔn ma deli k'i ɲɔgɔn na ye. Se fila ale fɛn in a bɛ ko dɔ bɛ a b'a kɛ hadamaden na kabako de don. Ka dafɛn yɛrɛ dɔ ye i yɛrɛ ɲɔgɔnna dafɛn a k'a majigin ye muhiba in de b'a kɛ. Ni i ko k'i bɛ nin ka kan bɛɛ de ye mais spécialement ni nin di faama ma n'a tɛ bonya a bɛ bonya. Faama n'i ye nin di waritigi ma wari dɔ bɛ yen wari b'a kun a bonya tɛ o. Quartier kɔnɔ mɔgɔw ka bonya t'a kan. N'i ye nin di waritigi ma a bɛ bonya. N'i y'a di faama ma a bɛ bonya. Jankɔrɔba mɔgɔ caman fɔ muyiba a kuma bɛ fɔ moriw fɛ ka caya mais muyiba yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ muyiba nafa jumɛn b'a la k'a fɔ ne mana muyiba ta k'a dɔn nafa kelen de b'a la parce que caman b'a fɔ yɛrɛ a ye mɔgɔ caman b'a mɛn sisan muyiba o t'a nafa dɔn. O ye tiɲɛ. Se fila ni muyiba tɛ hadamaden ka mɔgɔya la a bɛ n'a fɔ n'i ye na tobi k'a mɔ tulu ni fɛnw bɛɛ b'a la nka i y'a kɛ kini ka y'a sɔrɔ kɔkɔ t'a la i b'a datugu k'a korontɔ ka bila kɛrɛfɛ. Hadamaden muhibanda i tɛ se ka marché o. N'i y'a mɛn mɔgɔya yɛrɛ bi ja dɔ de bɛ hadamadenya na mɔgɔya la o tɛ se ka ja ni muhiba tɛ. Ja dɔ de bɛ hadamadenya la. Ja dɔ de bɛ hadamadenya na i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u nana mɔgɔ tɛ fɛ u ka mɔgɔya la ka di mɔgɔw waati bɛɛ u k'u y'u ɲɛna. Ni muhiba kafiru ninnu de bɛ o kɛ. I b'a tigi ye sisan a bɛ bɔ i kɔrɔ lɛri fila i b'a nege minɛ o ye ninnu de ye. Nka i nana fo mɔgɔw bɛ pressé ka taa karamɔgɔkɛ o tɛ hɛrɛ dɛ maa tɛ to k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ o tɛ hɛrɛ sɔrɔ sira ye dɛ Ala k'an n'o cɛ janya. Ni muhiba kafiri ninnu de labɛn kun y'o ye. A tɛ tɛmɛ o kan.
donc n'amuru la jinɛ bana wara kɛlɛ bɛ ka degun caman se adamadenw ma a donnen bɛ dɔw n'u ka hɛrɛ bɛɛ cɛ dɔw yɛrɛ bɛ u ta bɛ k'u kɛlɛ k'u bin yɔrɔ ni yɔrɔ la dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ furuko a donnen b'u ni furu cɛ dɔw ta bɛ a donnen b'u ni den cɛ dɔw ta yɛrɛ b'a ni nafoloko cɛ belebele fura bɛ ka jinɛ bana nin k'a gɛn ka bɔ a tigi la wa n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ de bɛ kɛ ka n'a ka kunnafɛn kan bɛɛ m'a dɔn amuru de b'o o si dɔn n'a y'a sɔrɔ a b'olu baara nasugu min kɛ. Alhamdulillah Sefula i ka nin ɲininkali a nafa ka bon kosɛbɛ parce que kuma dɔ la i b'a sɔrɔ sigifɛn dɔw bɛ dɔw nɔfɛ sigifɛn b'a tigi protéger mais a bɛ to k'a ye souvent a t'a degun. O mɔgɔ ka dɔgɔ sigifɛn tɛ mɔgɔ mun na mɔgɔ caman bɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ kɔni b'a nɔfɛ Ala ye ko dɔ bila hadamaden bɛɛ la mun k'a ta ye mun kan'a ta ye i bɛ sɔmi dɔ kɔni sɔrɔ i yɛrɛ la k'a fɔ ko ko dɔ bɛ yen mais ni kunnafɛn ko nana se tiɲɛni sira ma muso ka furuko gɛlɛyara soit hali n'a sɔrɔ a dɔw bɛ jago yɛrɛ la i b'a sɔrɔ sigifɛn bɛ doni bɛɛ la a b'a bɛɛ tiɲɛ o siraw bɛɛ bɛ yen soit a bɛ se ka furu ɲɛnamaba yɛrɛ sɔrɔ mais sigifɛn bɛ ne sen don a la k'a bɛɛ tiɲɛ ka don a ka mɔgɔya yɛrɛ la Sefula an b'o tigilamɔgɔw furakɛ tile 28 k'a ban pewu i ni kunnafɛn a bɛ ɲɔgɔn faamu bɛɛ b'i ka part la a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ aw bɛnnen mais ni kafiri don an b'a fɔ a ye a ka don seza kɔnɔ a k'i to yen n'a ko a tɛ jɛn n'o ye anw b'a jɛni. Ma jinɛ kɔfɛ kɔlɔlɔ t'o la kɔlɔlɔ foyi t'a la jinɛ kafiri de don o bɛ kɛ sababu de ye ka muso in lafiya ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce que sigifɛn ninnu dɔw bɛ yen Ala n'u ka fariya fɛ a dɔw bɛ yen ni cɛ y'u ta ni tɛ kodɔnna ye i t'a san yɛlɛma i tɛ san yɛlɛma i bɛ taa lahara dɛ ni cɛ tɛ kodɔnna ye n ko de la ni bi tɛ k'o ɲamini ta ni muso ka kunnafɛn degré kun bonyana u b'a fɔ n'i taara filɛlikɛlaw fɛ u b'a fɔ a ka nin den a kana nin di maa ma mun ye kunfin ye dɛ a ye nin di dɔnnibaa ma mais ne y'i cɛkele ka t'i ɲɛ o kɔrɔ ko wari b'i kun i tɛ san yɛlɛma dɛ sabu cɛ caman bɛ bali ka sa ne ka bali ka to accident na furu kɛlen a tɛ kalo damadamani bɔ a bɛ bali ka to kasara dɔ la a fanba bɛɛ ye kunnafɛn de ye parce que kunnafɛn kafiri ninnu dɔw bɛ musow nɔfɛ n'u y'u ni da cɛ o cɛ ta kan n'u ma se ka furu in tiɲɛ yan'a ka kɛ n'a kɛra u bɛ cɛ in fa o t'a kɛ muso ɲɛnama u b'a fɔ muso ɲɛna an b'i cɛ fa o b'a fa dɛ Sefula olu tɛ ko ye ko minnu bɛ falen olu ye dɔnni kumaw de ye minnu t'i yɛlɛma kuma i bɔra ka da don yɔrɔ la maa caman bɛ siran nin wagati la jɔyɔrɔba bɛ k'a la parce que maa caman bɛna don musoko dɔ la dɔw bɛna furu kɛ dɔw bɛna don kurako dɔ la kuma ka se k'u bɔ ni kunbalana bali ka se a jinɛ kafiri kana se k'u t'u kɛlɛ est ce que furu lajɛli ka furu yɛrɛ lajɛ i b'a fɔ an bɛ don filɛli jangu kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni furu degun bɛ sɔrɔ a la wa degun tɛ sɔrɔ a la wa olu fɛnɛ babu kɛ wa parce que ni kuma bɛ maa caman siran ka don furu da fɛ. Alhamdulillah Sefula i ka nin kuma in ye kɔri ka hakili jigin fɛn dɔ la bi yɛrɛ ne ye nin kɛ mɔgɔ dɔ la bi a ye n wele a ka garisɛgɛ ko de la ne ye garisɛgɛ lajɛ n ko a ma n ko garisɛgɛ ka ɲi n y'o kumaw fɔ a ye quoi mais n tilala k'a ɲininka n ko i muso mun de b'a la a ko i n'a fɔ mun n ko k'a fɔ k'a danbe banana kan t'o ma n ko kunnafɛn tɔ de don wa n ko parce que n y'a ye a ka farin a yɛrɛ ma a kulela de k'i y'o dɔn cogo di n ko tuma e m'a fɔ ne k'i ka ko lajɛ wa n ye muso ka fara a yɛrɛ ma n ko kunnafɛn tɔ don dɛ a ko wallahi a ko a bɛ énervé kuma dɔ ko f'a yɛrɛ bɛ siran yen so kɔnɔ a yɛrɛ ma ten n ko bon n ko kunnafɛn de b'a la n ko komi i ka ɲininkali to ye ko tuma ko bɛ kɛ cogo di n ko ayi an ye garisɛgɛ ko de lajɛ mais nin bɔra a kɔnɔ n farala k'a f'i ye n ko mais n'o ko don an b'o kɛ dɔwɛrɛ appel ye bi ta in tɛ bilen an y'a kɛ ten awɔ Sefula i ɲɛ b'o dekun na n'a ye muso sɔrɔ
a ka jugu de depuis lajɛli la anw b'a dɔn i bɛna ni muso mun ta muso kunnafɛntɔ don o tɛ dogo o bɛ f'i ye anw ka maa si tɛ yen n'o ye muso kunnafɛntɔ ye k'a t'a dɔn a ye ɲɛna dɔrɔn lajɛli tɛ foyi tɛ an ka maaw ma mana a ye u bɛ taamasiyɛn dɔn cogo min na u b'a dɔn kunnafɛn b'a la o cogo kelen na ten kosɛbɛ. Madu i b'olu lajɛli n'olu furakɛli bɛɛ kɛ. N'an y'o ye ne b'a lajɛ de kunnafɛn b'a la est-ce que i ka muso ta don wa awɔ i bɛ se k'a ta mais kunnafɛn kɔni b'a la mais kunnafɛn bɛ furakɛ cogo di ne b'a sarakaw f'i ye i b'o bɔ ne b'a labɛnw d'i ma parce que kunnafɛn ninnu caman bɛ yen u tɛ juguya fo muso ka kɔɲɔ ka kɛ i b'a sɔrɔ muso ni cɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ furuko ni fɛnw na waati min na a tɛ mali kɛ a b'a to fo kɔɲɔkow bolo dalen sisan a n'a sen don muso kɔrɔ a bɛ banaw bila muso la muso caman bɛ i b'a sɔrɔ dɔw ka kɔɲɔ yɛrɛ bɛ kɛ o banabaatɔ u bɛ débrouiller k'a kɛ de kunnafɛn de b'u bana parce que kɔɲɔ kɛli ma diya ye donc ne b'a f'i ye an b'a kunbɛ cogo min na an b'o sarakaw bɔ k'o furaw d'i ma i bɛ muso ko kabini a ma wuli kunnafɛn bɛ to a nɔ na e b'i ka musotigiya kɛ si tɛ si tɔɔrɔ o y'a kɛcogo ɲuman ye. Kuma an m'an da boli ka tu fɛn dɔ la i b'a dɔn maa dɔ bɛ yan kamalen dɔ ni npogotigi dɔ bɛ se ka kanu kɛ furu ko fila bɛɛ kɔnɔ npogotigi min taa se dɔnnibaga dɔ ma furu bɛ lajɛ a bɛ lajɛ n'i donna furu la a man di kamalen yɛrɛ fɛrɛ bɛ taa lajɛ koyi a bɛ fɔ a fɛrɛ tiɲɛna nin furu man di la mais a ka du fila bɛ yen ni bɛ ɲɔgɔn fɛ mais furu man di dɔnnibagaw bɛɛ fɛ tiɲɛ dun comment est-ce que furu a bɛ se ka kɛ kuma min bɛ ka ɲɛsin dɔnbagaw sirannen bɛ min ye ka don n'u cɛ ka furu bɛ se ka ɲɛ cogo min na i b'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'a laɲini cogo min. Bon sefu la adamaden bɛ kuma ka dan i ka dɔnni yɔrɔ de la parce que alakira ye fɛn damadɔ de fɔ ko ni tere bɛ kɛ fɛn na a ko ni tere bɛ kɛ fɛn na a ye fɛn damadɔ de fɔ fɛn saba a ko almara wal hisanu wa daru a ko du so muso ni tere ko k'a bɛ kɛ fɛn na k'a bɛ kɛ ninnu de la sefula n'i donna du dɔw kɔnɔ yanni ka dugukolo meleke n'i ma bɔ i tɛ lafiya n bɛ profiter ka fɛn dɔ fɔ caman bɛ kule ko gɛlɛya gɛlɛyaw fana siraw de b'a la sefula i ka butigi da bɔ mɛn ka sin kɔrɔ ma e ka du da bɔ mɛn ka sin kɔrɔ ma e yɛrɛ bɛ si so min kɔnɔ o da bɔ mɛn ka sin kɔrɔ ma e ko k'e ka lafiya i tɛ lafiya dɛ n y'a damana kow ye n'an donna nin fana kɔnɔ mɔgɔ bɛ ɲinɛ ko caman kɔ ni ye hadamadenya donu ye ni y'a gɛrɛgɛrɛw ye donc k'a fɔ ko ni furu man di cɛ la a man di muso in na k'a fɔ a ye furuko in to yen a ma d'aw fila si la ni furuko ser'o ma dɔrɔn aw kan ka kariya parce que ne tɛ fura dɔn o la ne tɛ fura dɔn o la mais n'a kɛra kelen fan fɛ b'a man don la fura bɛ se ka sɔrɔ o la bon u b'a fɔ k'u b'u profiter k'a fɔ k'u b'a bɔ a furaw bɔ pour que ko k'a furu ja mais sefula fɛn dɔw bɛ yen ala ma olu yɛrɛ de ɲɛni latigɛ ne bɛ se ka mun fɔ nin kuma in jaabi la fɛn dɔw bɛ yen ala ma olu ɲɛni latigɛ a ja k'a fɔ k'a ka kɛ k'a ka ja ala ma o jali latigɛ bon n'aw ko ko f'a k'o ja ala dun b'a latigɛ aw bɛ sɛgɛn de a tɛ kɛ dɛ a faamuya dankɔrɔba ma dɔn mɔgɔ caman bɛna yan yɔrɔ faamu parce que a bɛ kɛ maa caman fɛ kosɛbɛ u ka di ɲɔgɔn ye kojugu mais u ka fɛn tɛ ɲɔgɔn bolo u ka hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bolo voilà u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ka se ka fɛn maa y'a yira k'a fɔ dɔnni ka ca ale ka dɔnni bɛ min kan n'a yera tan dɔrɔn a y'i ja a banna ale ɲɛ tɛ solution foyi la a t'ale kun ma bolo wa ale ka kalan m'a yira solution foyi t'a la a faamuna dankɔrɔba n'an bɔr'o la an bɛ don nafolo kɔnɔna la an y'a mɛn bagi kabakoma dɔ b'i bolo min jinɛ ye sa ye parce que i yɛrɛ ka base ye nafolo ye b'a fɔ an y'o fɔ ka tɛmɛ dankɔrɔba a ka di i k'i da don bagi in na ka walawalali halisa alhamdulilayi anw ka bagi mun bɛ yen n'a sigifɛn ye sa ye o ye bagi kabakoma ba de ye o bagi ni anw y'a labɛnni daminɛ ka baki in d'i ma k'a labɛn bɛɛ kɛ ka ban an bɛna f'i ye i bɛ sogo ka sa ye n'i ma sogo ka sa ye i bɛ se ka sa i ɲɛ na n'i ma sa i ɲɛ na i bɛ se k'a ye mɔgɔ dɔ bolo
a bɛ se ka kɛ i b'a ye o mɔgɔ yɛrɛ bolo o tɛ mɔgɔ ye dɛ o ye jinɛ de mɛ sa kɔni b'a bolo a bɛ se ka kɛ i bɛ sa in ye i b'i yɛlɛma i t'a ye bilen ni fɛn in baarala ka d'i ma se fila an bɛ dati mun d'i ma yan'o cɛ i kɛra kɛcogo o kɛcogo i bɛ sa kɔni ye a ka teli sogo de fɛ ka sogo a la n'i sogora k'a ye dɔrɔn baara banna se fila yanni ka taa o san yɛlɛma bilahi miliyari kasa i b'a sɔrɔ a nafolo ko ci cogo t'a la jɔ cogo t'a la hakɛ t'a la e kɔni bɛ taa sa de i bɛ taa de et puis fɛn dɔ b'a la o ka fisa fɛn bɛɛ ye ale nafolo bɛ falen fo mɔgɔw kɔ la i bɔnnaw ale nafolo bɛ taa falen f'i bɔnnaw la ale ye maa minnu mago b'a la ka kɛ nafolotigi gɛrɛgɛrɛ soit maa minnu bɛ yen nafolo b'u bolo mais nafolo in bɛ ka taa taasira mun kan u mago bɛ ala dɛmɛ de la ka don nafolo in kɔrɔ pour que a ka assurer nafolo ka barika y'a ka fanga sɔrɔ nin ka ɲi olu bolo kojugu wallahi hali n'i m'a don tɛgɛ la a dilanlen dɔrɔn e yɛrɛ tɔgɔ la k'a bila so kɔnɔ o ye koba de ye sabali ni nafolo ko jaabi ye fɛn dama dɔrɔn de e k'a lajɛli la n'i y'a kɛ tigɛ a bɛ jaabi ani i bɛ hakɛya min fɔ a tigi ye min i ka baara sara ye n'a sɔnna o ma k'a sɔn o kɔni ma k'o kɛ ni e y'a kɛ a bɛ jaabi se fila ne ka nafolo baara sira bɛ fila bɛ yen n ye za wagati mun f'i ye ani n filɛ ka nin baki mun fɔ n'a ka di ne ne b'a f'i ye n ko ne t'a lajɛ i tɛ filɛli yɛrɛ ne b'a f'i ye n ko ne tɛ filɛli kɛ nin na parce que mun na fo ni ala b'a yɛrɛ sɔsɔ parce que fɛn minnu kɛ mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin na a bɛ jaabi a bɛ taa fo larusi la n'i y'a kɛ dɔrɔn fo larusi a bɛ yigi de i ka nafolo baara fila lajɛli tɛ nin non n'u ti ci ni i b'a kɛ dɔrɔn larusi bɛ yigi de a bɛ kɛ de fa ala yɛrɛ diyagoyalen don a ka se fila ni bi tɛ hali sisan o bɛ kɛ o dɔnnibaa dɔw bɛ yen n'olu jɔra san kan u bɛ san na an filɛ nin waati min na u b'a suuru i b'a fɔ ko ayi ala ko ta tɛ foyi kabako u b'a suuru parce que mun na ala yɛrɛ kalen ka don ne nin kɛra n bɛ nin kɛ ni nin kɛra n b'a kɛ ala dun ko la yubaddalu l-qawlu ladayya k'ale ka kuma tɛ yɛlɛma donc n'a kɛra a bɛ kɛ de ne bɛ se ka n b'a fɔ réseau ka lajɛli tɛ ninnu na ninnu ci cicogo tɛ nin na n'i nana n'an kumana n'an bɛnna dɔrɔn ne b'a kɛ cicogo t'a la ne bɛ date mun d'i ma i sigi n'a ma triplé i k'a fɔ ko tout parti kuma ni kumaba ye bi kosɛbɛ tɛ tɛmɛ o kan se wagati koronna an ka baro janyana dɔɔni ka di i ka kumakan laban Madu i ka baro ka di maa caman ka se ka faamu ma nin wagati la wagati o wagati an ni baro ka se ka jɛmɔgɔ bɔ fili la cogo min na i ka kumakan laban ni émission kɔnɔna la alhamdulillah an ka nin sigiyɔrɔ an bɛ kumakan laban mun fɔ o de ye an bɛ an lajɛbaa n'an lamɛnbaa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ka tila ka dugawu k'u ye olu minnu b'u abonné ka sigi k'an lajɛ parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna dɔnnibaa t'a la tɛ i ɲɔgɔnbaga de b'i la an bɛ courage sɔrɔ a la n'olu de ye parce que olu de b'an lajɛ an bɛ tila ka e yɛrɛ fo ni e yɛrɛ ka dɛmɛ ye diɲɛmaa bɛ bɔ anw kalama inchallah a diyara n ye an b'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an Cheick Mamadou Kumare kun bɛ ɲɔgɔn fɛ an baro la fɛn caman kan ka bɛɛ lajɛlen fo an kanubagaw bɛ fan an ye hakili bɔ a la an ka foli b'a ye wagati bɛɛ an b'a ka foli n'a ka bakatɛrɛtigi sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh a k'an bɛn diɲɛ wagati